a ma bala anw na wa an kun sigilen don n'a ye ko a bɛ laban ta sabu bamananw b'a fɔ ji bɛ laban jun de kɔrɔ an y'an bolo siyɔrɔ min tile bɔra ye a ye nin bɔ min kɛ a ye kuma fɛn fɛn fɔ waati la anw ye nin kuma kelen ninnu de fɔ nka mɔgɔw ma a jate u ye a kɛ ko politiki kuma don ye n'o tɛ a ka bɔli min kɛra a ye fɛn fɛn min fɔ anw kun sigilen don n'a ye. Donc a sɔnni bi n'a ye. A tɛ ko an sɔnnen don a ye walima an bannen don a ye dɛ ale ye minnu fɔ sisan a seginna anw de ka kuma fɔlenw kan ale ma kuma kura fɔ a ma kuma kura fɔ an y'a yira waati la k'a fɔ sariya la hali ka kɛ ni sariya gafe minnu taara walasa ka transition yɛrɛ la tɛgɛnɛ an y'a jira k'a fɔ waati a tɛnkunna k'a fɔ sariya a kɔ sagona k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn tɛ ka sara ale la o ye kuma wɛrɛ de ye. I ko a bɛ segira hali ka kuma kɔrɔlu kan est-ce que sisan a bɛna bolo di ɲɔgɔn ma wa komi a bɛ kan kelen fɔra sisan. Ale bi bana anw na sabu anw b'a dɔn parti ɲɛmaa don nka ale de y'i fori ka bɔ anw na k'a kɛ i n'a fɔ ale tɛ politiki mɔgɔ ye wa ale tɛ anw dɔ ye a ye bere min ta ani ale ye awa wale minnu ta ka anw sɛgɛrɛ anw tɛna o walew ta k'ale sɛgɛrɛ o. Depuis a kumana sibiri don mɔgɔ caman b'a fɔra k'a ka kan ka bɔ a ka premier ministre ya la alu ka miiriya ye jumɛn ye ale kan. N bɛ min f'i anw tɛ mɔgɔ ko la koyi anw tɛ mɔgɔ ko la dɛ an bɛ jamana ko de la a ka bɔ yen o a ka to yen o a fɔra ɲɔgɔnna caman ko wa mɔgɔ caman bɛ fɔ a kɔ